taratai mekalo kile muga ani saba samba fla ani muga saba nyanga donki waru wati sili donki waru konnala jamana nyema ka beni juma do yare ko karti kurami kan go labe ku karti administratif ko dere ko tege dero nyema so amina dalu la alisa ametu aka jamana ko no ye mali ko ki wara ko ni ko pangu kurami ni ko be tan ge ni do ne ko ni kele pangu ko dere ko tan ado o ko ni ko bina ko Alisa basiki balia ya sawo bisa ka to amina bali ni senegali danjera ko ni na uye ba maji wala mama da ko tudo ko ni ay wa ni tudo yi ni aba folma wuju wala ma bere baro amna bero na wala ko tala ka faroka ambeta farafina farajela ki wala mun na nyu so wike aka wala defale iba fo nya foto kamina ambe bela jele fo ka bela jele wala nyimano ka beni juma do are ko ni jumana nyema so ale ko ni karti kura nabe fo karti ma karti administratif no ye anga region fo kata cercle ni karti olu daw ani aywa ube yoromuna o bela jele ko ni dira jumana nyema ma ni bara nunu bela jele ko ni kumbe labena ga anyagum no lembe mami fe o de ministry mi ka bara benimbe anga fanga a cheboli re ko ni ma ni ale ko ni gouvernement fene ka kuma la sela colonel Abdoulaye Maiga nga kenen ka ibai machama fene yere koni kumbeni no sebe mi yere koni dira jamana nyema ma no ye karti kuranyi o ba yira ka fo aywa marabolo tari jo fo tan ani kononton yere koni na fo kata se sergli bakele keme ani biduru ani kononton ka foloka arrondissement mi be en fait o de ye keme nani ani biolonvla ani nani ani commune no ye sigida ye o beti jo fo keme shigi ani tan ani durula o ka boala mi ye village ye aywa du o beti jo fo bata ani fla ani kemoro ani bina ani kele okoni nyona shila nga ame la donali ke ni fen yere koni bela jele koni dira jamana nyema yere koni ma anya fo ma chama yere koni kuma akeneka abedo ukumi konnala jamana nyema ani jamana do olure koni ye la yini minge ka beni sigimi yere kala nga jamana le koni konnala na la yini kase ka nyera kula ko lu fene ko di anga jamana yere koni ma Namboray ameta gaw iba fo anya foto amna asegna ni aleka bara bela jelen beni be panguruko akibaraw olire konima aye minye ni wati leba nuna akoni ye nganiata nganiami ni ode ka panguru jigi kenami nabe gaw kasika ale datugu wati kunguru ni ore koni konnala barika daka wa minye keleke panguru mi ni malira koni yasa tirki jamana re koni fe wa o panguru ode koni bina panguru jigi kenai ale koni ka o mi ni o kera akera ka ben kenkenala mekalo kile muga ani fila no ye tenen no yere koni so mara fe nege kanye kono to yere koni wati o de kera sababu ye wa minye panguru jigi kene anyema so olu koni ye alanyini kase ka panguru jigi kene mi no be gawo ka datu wati kungurun konnala ali no ya soro ma dake mi nintura la o yere koni o mafo ali mi yere koni fene joginala wa kibara mu yere koni fene yira ga sika koni kelime kenkenala mado ka fola jekulu dowla munu ni olu yere koni nafama bu anga jamana yere koni konnala ko olu koni kan kira sababu ye panguri ni are koni fene bina alisa ametu mali kungan ko kiwara la muguju walima perembara abeti jofo kemefla nyogona shila aywa aleni akunga fem alni afem misen wore ni olu fene be jati muguju wore koni ye obeti jofo bisheki yere koni o fene mnera minye ma nana majugu do yere koni na mali aleni senegali danchere koni na gendarmerie mimbe ni no ye senegal kaw olu yere koni ka gendarmerie olu ye nunu mine ka ben kenekena la mime talike tarata do yere temele na do kule yere koni o ye bi nga anga do nga fo masaba olu yere koni kundo ni u bela jele koni ye malien ye u ye ni bolo fen nunu koni soro lu bolo no ye perembra walma muguju yere koni ye kenekena la ukumba la nyina kaseka do ni aye mali yere koni konnala ni fen nunu loro mina o de senegali olu ka yoro mi me ko arondu nabe bakel senegali yere koni manara koni fe yasa mimba to tigere koni beda ni ma jugu nu yere koni ka wa senegali gendarmerie olu ye bara baw ni bara sobo yere koni bela jeleke mimba to ni fen nunu a bela jele meseka minetuga konnala mimba to atike kasara ye kanyeshi krenkenala dugula demu yere koni be nino mimba to kanake gelaye kanyeshi olu yere koni ma na ladonali yere koni la mafla aywa krenkenala olu nu u jenyogo kera ma sabayi olu de koni kumbe minye moto
yɛrɛ kɔni sanfɛ ni mugujugu ninnu yɛrɛ kɔni kun b'u bolo u minɛra min ye gendarmeriakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ka taa n'u ye n'u ye u ka piriwoni yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ɲininkali ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o tɛngu u la an bɛ taa an ka jamana kɔ kan nka an bɛ to cɛncɛnkan jamanaw olu yɛrɛ kɔni kan Allemagne jamana olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna bɔ Mali kɔnɔna la nka ka bɛn ni lakana ani basigi o ɲinini ye farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛncɛnkan jamanaw kɔni na olu yɛrɛ kɔni bɛna u ka doni bɛɛ lajɛlen tɛ u bɛ taa Mali ka bɔ Mali la nka u bɛ to Niger Mauritanie a bɛ fɔ jamana minnu fana ma ko Pays de Golfe n'o ye Togo ni Benin ninnu a jamana ninnu Pays de Golfe Pays de Guinée hakɛto b'a la n'o ye Togo ni Benin ani jamana ninnu kɔni ye minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma Annalena Baerbock kɔni ye ni laseli yɛrɛ kɔni kɛ laseli min kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ u kɔni u bɛ bɔ Mali la nka bɔli in kɔni na u dafɛ dugu min n'o ye cɛncɛnkan jamanaw ye u kɔni bɛna to yen nɔ min b'a to lakana olu fana bɛ se ka u yɛrɛ kɔni yen dɔ la cogoya min na bari bamaciw u kɔni u bɛ ka sigi tugu ni taabolo ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni yɛlɛma ayiwa ani dugu o fana bɛ ka yɛlɛma u fɛ olu kɔni ye a laɲini n'a ma ɲa u bɛ taalen Pays de Guinée Golfe de Guinée la ayiwa olu yɛrɛ kɔni fana bɛ taa u nɔfɛ min b'a to bamaci kɛlɛ ayiwa olu fana bɛ se ka u ɲɛyɔrɔ filɛ la cogoya min na halisa an bɛ to farafinna Somali olu ka ɲɛmaayaso kɔni ye a jira k'a fɔ u kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa u ye bolimafɛn dɔw yɛrɛ kɔni minɛ ni o bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u ka finitigi baara min n'a kɛra u ka finitigilakaw fɛ conteneur dɔw b'a kɔnɔ n'a bɛ t'i jɔ fo conteneur yɛrɛ kɔni fila la o conteneur fila yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛminɛnw olu de kɔni bɛ a kɔnɔ n'a bɛ fɔ minnu yɛrɛ kɔni ma ko tireur de litiw minnu ni olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ ka di kojugu olu ka kɛlɛkɛminɛnw olu de kɔni b'a kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma lunette de vision nocturne fo ka taa se u ka casque ale ni tireur de litiw olu ka minɛn tɔw yɛrɛ kɔni wɛrɛ olu de kɔni sɔrɔla min ye conteneur yɛrɛ kɔni kɔnɔna la parce que a y'a jira k'a fɔ kun laɲini de ye ka taa se maa minnu ma o de ye u ka sebabu ni olu yɛrɛ kɔni ye banbaciw ye Somali jamana yɛrɛ kɔni kan Iba Fer Chou ale kɔni ye musolaka ye Maroku ka don wa dencinin yɛrɛ kɔni fɛnɛ don farafinna bɛɛ concours min kɛra kalandenw olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma ko mathématique ayiwa ale kɔni kɛra a ma gale a ye min ye a jɔnjɔn ka se ka o yɛrɛ kɔni ta ayiwa Iba ale ye kalanden ye Maroku ka don an y'a fɔ cogoya min na concours min ni ala bɛnna n'o ye ɲɔgɔn dan ye Olympiade africaine de mathématiques ni a kɛra min ye Uranda jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa o kɔni senfɛ min bɛ tali kɛ Iba Ferchou ale yɛrɛ kɔni kɛra mathématique la a kɛra maa fɔlɔ ye hakilina jiginna jamana 32 olu yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin kɛnɛ in kan nka ka bɔ Maroku olu ka kalanden min kun bɛ Algérie fo ka taa se Sɛrɛfiki yɛrɛ kɔni ma olu farala ale kan min ye maa filanan ani maa sabanan yɛrɛ kɔni ye ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kalan ni anw ye k'o caya k'o jiri k'an ka jaw cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na halisa an bɛ dugawu kɛ an ka kalandenw ye kimɛli min yɛrɛ kɔni bɛ sen na ka se ka a ban hɛrɛ la jaabi ɲuman ka se ka o di a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu don kɛ Aja Ture ale fana bɛ an fɛ yan nɔ a fana ɲinbɛ nin defu in na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka jaabi ɲuman di ani a yɛrɛ fana ma ka bɔ yen an bɛ to kalanso kɔnɔna la halisa nka an bɛ taa fɔ lycée Buyaki Fadiga la olu n'u ka karamɔgɔw kalandenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye u ka karamɔgɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka wulikajɔ ni jija ni cɛsiri yɛrɛ kɔni kɛ nin waati in na ni o dɔ ye Komagara ye fo ka taa bila misi Jakite la olu ye cɛsiri kɛ min b'a to ka bɛn ni wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sini yɛrɛ kɔni ye an kɔrɔ ni o bɛ bɛn mɛkalo tile 24 ma kelen bɛ ka wele da Bamakɔ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Misira lycée Buyaki yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ɲɛnajɛba la ni o ye k'an ka kɔrɔlenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni don da la hakilina caman bɛ baara in yɛrɛ kɔni kɔfɛ n'o ye fara ɲɔgɔn kan ale ni ko wɛrɛ kɔni ye an bɛ dugawu kɛ ala k'aw kɛnɛ fɛnɛ sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la ni ala sɔnna ma sini kabini 8 heures an yɛrɛ kɔni na ye kɛnɛ kan